manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ sumaw ni donso aw minnu bɛ manden kɔnɔ ani aw minnu bɛ manden kɔ kan kuma kelen kana balaba sitan den toro yirijugu feere tɛnɛn den toro yirijugu la dɔ cani bilen ka gurungu bilen fara biriki a dankisɛ danden mali jugu ɲɛtana mali jugu kulo tana ne de b'o k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada bi n bɛna video fila kɛ mais video fɔlɔfɔlɔ o bɛ kuma Racine Sall ni an fa don zikiridalaw ba cɛ don an bɛ Racine Sall fo halisa Ala ka si ni kɛnɛya di Racine Sall ma ale de y'a daminɛ ale de y'a tɔgɔtigiya ale de y'a jamuntigiya a yera ale de la mɔgɔw y'a kanu zikiri ka don ala ale de nɔfɛ o ye tiɲɛ o tɛ wuli diɲɛ kɔnɔ wulibali don Racine Sall zikiridala cayara dɛ mais ka dɔnkili da dɔrɔn n'i y'a mɛn dɔrɔn n'i hakili ma jigin seliba sɔgɔmada la i hakili bɛ jigin seli fitinin na i hakili bɛ jigin mawuludu la i hakili bɛ jigin arajaba la i hakili bɛ jigin sunkalo la Racine Sall ka dɔnkili don manden cɛ ni manden muso muru ni karamɔgɔ sumaw ni donso bi an bɛna kuma silamɛya kan ko kan ko min n'a bɛ silamɛya ko fɔ o ye ko jumɛn ye sunkalo tɛmɛnen ye misiri dɔ bɛ Torokɔrɔbugu misiri in datugura misiri datugura ka da misiri kɔnɔ mɔgɔw u ka kɛlɛ kan jɔnnu ka kɛlɛ yɔrɔ groupe fila i b'i tɛgɛ jigi i ye sunnamɔgɔ i ye tijaniya ye misiri kɛlɛ nan'o la alhamdulilayi rabbil alamina silamɛ o bɛ silamɛya wale kɛ an bɛna kuma jɔnni fɛ dɔ bɛ yen ko Karanɲaga Burama Karanɲaga Burama Karanɲaga o ye Jɔkɔrɔmɛ jamu ye ne ma fili Burama Karanɲaga silamɛ don Burama Karanɲaga hɔrɔn don Burama Karanɲaga nafolo ɲinina don Burama Karanɲaga nafolotigi don Burama Karanɲaga hɔrɔn don ale ka nafolo a tɛ taa bɔdeni la ale ka nafolo tɛ taa baara la ale ka nafolo tɛ taa sungurubaso la ale ka nafolo bɛ taa silamɛya sira de fɛ Burama Karanɲaga misiri 30 ani kɔ a y'o de jɔ Bamakɔ naani bɛ Torokɔrɔbugu dama na mais Torokɔrɔbugu n'i bɛ taa Jeliba terrain na rond-point yɔrɔ la misiri mun bɛ yen o de kɛra kɛlɛ ye a kelen kɔ k'a ka nafolo don misiri la k'a jɔ ka ban kɛlɛ nana wuli misiri nɔfɛ Burama Karanɲaga i Karanɲaga musokɔrɔba ɲuman de i Karanɲaga ala ɲɛ siranɲabaga de Burama i Karanɲaga alhamdulilayi a bɛ kɛ tan de wallahi a bɛ kɛ tan de e ma mɛn ko sɔni n'o bɛ mɔgɔ ka nafolo ban Jɔkɔrɔmɛ nafolotigi kun tɛ kelen ye Burama Karanɲaga alhamdulilayi Bamakɔ n'a dafɛ dugu la mɔgɔ mun bɛ se k'i ka nafolo ta Burama Karanɲaga ka don misiri dafɛ fɛn damadɔ bɛ yen o baraji tɛ ban dɛ n'i sera ka dɛrɛmɛ kelen bɔ a ka don misiri la u k'a fara misiri wari kan ka misiri dugukolo san fo ka taa se diɲɛ wuli ma a baraji b'i ye ka dɛrɛmɛ kelen bɔ o y'a faamuya wa a ka don hali bɔgɔnɔnaw sara la ka misiri jɔ fo ka taa diɲɛ wuli o baraji tɛ ban ka dɛrɛmɛ kelen b'i kun k'a don misiri la k'a don alikuranɛ la k'a don hadisa la k'a don dɛbɛn na bilahi hali ni dɛbɛn farala ka bɔ misiri kɔnɔ o dɛbɛn wɛrɛ ka da la bilahi mun ye dɛbɛn kura san mɔgɔw seli o seli k'a baraji b'o ye o ka dɛbɛn dara e mun ka dɛbɛn nɔ la fo ka taa se diɲɛ wuli ma mɔgɔ wɛrɛ seli o seli k'a baraji b'i ye Burama Karanɲaga surtout mɔgɔ mun sera k'i ka nafolo ta ka don misiri la ne min ɲɔgɔnna denmisɛnnin ye ɲɛla n y'a mun ye o ye Jɔkɔrɔmɛ de n y'a mun ka kibaruya mɛn o ye Jɔkɔrɔmɛ n y'a mun ye o ye Jɔkɔrɔmɛ ye jasala ni Jɔkɔrɔmɛ faga Jɔkɔrɔmɛ y'o bɔ a kɔnɔ koyi ka lalakaw den fo jasala k'a la alhamdulilayi rabbil alamina Burama Karanɲaga i ye misiri in ye ale de bɛ enquête kɛ ka misiri lajɛ dɔrɔn k'a dɔn tiɲɛ na tɔliko bɛ nin misiri la k'o jɔ k'o kɛ bitɔn ye ka misiri lajɛ dɔrɔn k'a dɔn tiɲɛ na nin misiri kɔnɔna mago bɛ kiripili la k'a kɛ karo ye ka misiri lajɛ dɔrɔn k'a dɔn k'a fɔ a tiɲɛ yɛrɛ la samiya nata nin misiri in bɛ sɔn ka bin ka na ka entrepreneurs ta u ka t'u sara alimamiw na a n'a bɛ quartier mun na dugutigiw ni cɛkɔrɔbaw faralen ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko dɔ de ye n bila ka na aw ka misiri in jɔ
est-ce que ko sɛbɛma don papier filɛ nafolo filɛ mun b'a yira la ko sɛbɛma don cɛkɔrɔbaw ni alimamiw ni dugutigiw b'u denw wele u den minnu n'olu kalani u b'u denw wele u den minnu n'olu bɛ dɔ dɔn sariya la u b'u denw wele u den minnu n'olu bɛ baara kɛ fanga la k'u ɲininka ko a dɔ de nana nin proposer anw ye papier filɛ a y'a kalan k'a lajɛ est-ce que an bɛ se ka danaya d'a tigi kan misiriko la wa denw b'a fɔ ko tiɲɛ na nin papier in jɛlen don a bɛ nin entrepreneur de bolo entrepreneur ka téléphone numéro filɛ u b'o entrepreneur wele u n'u faw ani u mɔkɛw ani u baw u bɛ sigi ka kuma k'a fɔ a ye danaya da entrepreneur in kan o entrepreneur in bɛ na danaya bɛ dɔw kan u bɛ misiri bugɔ k'a bin a b'a jɔ k'a ban k'a sɔrɔ ale yɛrɛ tɔgɔ ma fɔ Burahima Karaɲara cɛ i Karaɲara sa i y'a faamuya a tɛ fɔ sumunkɛyɔrɔ la a tɛ taa fɔ Facebook kan i y'a faamuya a misiriko kuma tɛ taa mɛn WhatsApp kan a misiriko kuma tɛ kɛ tigɛlima ye a y'o kɛ fo misiri 30 ani kɔ donc Torokɔrɔbugu misiri in o ta nana jɔ ka ban sunkalo tɛmɛnen Ala ɲini kalo sunkalo tɛmɛnen Muhamadu ɲini kalo sunkalo tɛmɛnen baraji ɲini kalo sunkalo tɛmɛnen yafa ɲini kalo sunkalo tɛmɛnen a banna kɛlɛ nana kɛ fo gouvernement ye misiri in k'a datugu a datugura mun kama ko diinɛ ɲɛmɔgɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ n'i ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye fila ye kɛlɛ la dɔrɔn Ala ko tɛ ni diinɛ ɲɛmɔgɔ fila kɛlɛ la Muhamadu ko tɛ n'i ye diinɛ ɲɛmɔgɔ fila ye kɛlɛ la lahara tɛ arijinɛ tɛ ni diinɛ ɲɛmɔgɔ fila ma bɛn nataba denya don ni diinɛ ɲɛmɔgɔ fila ma bɛn bilahi kalela Ala la o ye diɲɛ ko ye o tɛ lahara ko ye ni diinɛ ɲɛmɔgɔ fila ma bɛn bilahi tala ye o ye ɲɛmɔgɔ ko ye o tɛ Muhamadu ko ye misiri sɔrɔli de ka gɛlɛn wa f'a jɔli misiri jɔli de ka gɛlɛn wa fo bɛn kɛli o kɔnɔ misiri jɔli de ka gɛlɛn wa fo mɔgɔw kɛli kɔ k'u bolo di ɲɔgɔn ma alhamdulilayi rabbil alamina Burahima Karaɲara an b'i fo Burahima Karaɲara an b'i barikada Burahima Karaɲara an b'a fɔ ko i ni ce i ni baraji nin kɛwale la a tɔ tora mun ye sisan o ye bɛn de bɛn tɛna ni dɔ ma munu bɛn tɛna ni dɔ ma sabali bilahi ni mɔgɔ fila kɛlɛla jo bɛ mun bolo n'a y'a dɔn ko jo b'ale bolo ka kɛlɛ kɛ o ye bamananw ko k'o tigi ye naloma ye surtout jo tɛ mɔgɔ mun bolo n'a bɛ ka kɛlɛ kɛ mun jo don k'a dɔn jo b'ale bolo ka tila ka kɛlɛ kɛ k'o de ye naloma ye ko jo tɛ mun bolo n'a bɛ ka kɛlɛ kɛ ko mɔgɔ man kan ka kuma o fɛ parce que ni jotigi kɛra naloma ye k'a ye kɛlɛ kɛ jo tɛ mun bolo o bɛ kɛ jumɛn ye manden cɛ ani manden muso o kama cɛ dɔ bɛ yen Ala ko k'a yafara ale ma ɲɛnamaya la k'a sɔrɔ a ma sa dɛ Ala ko k'a yafara a ma siɲɛ 3 Ala ko Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a fɔ karisa ye ko ne Ala yafara ma ka tila k'a fɔ Muhamadu a fɔ karisa ye ko ne Ala yafara ma sabanan Muhamadu yɛrɛ y'i sigilen to ka ɲininkali kɛ ko 3 la ko jɔn y'o kɛ bi a ko k'ale y'o bɛɛ kɛ bi Muhamadu ko Ala ko k'a yafari ma siɲɛ 3 k'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ balo la o kɛra jɔn ye Bubakar Sidiki Ala ko Muhamadu a fɔ Bubakar ye ko ne yafara ma Muhamadu y'o fɔ a ye ko Ala ko k'a yafari ma a ye Muhamadu fo k'a barikada k'a la fo k'a barikada don kelen tuguni Ala ko Muhamadu ko n'i taara so i b'a fɔ Bubakar ye Bubakar Sidiki ye ko ne Ala yafara ma Muhamadu n'a ye ɲɔgɔn ye Muhamadu y'a fɔ a ye siɲɛ 3nan don kelen u sigilen bɛ baro la après midi wagati Muhamadu ko jɔn ne sera bi k'a dɔn ko karisa ye silamɛ ye k'a dɔn ko nasɔngɔ t'a bolo se t'a ye k'i dogo ka taa ka so ka taa ka nasɔngɔ d'a ma Bubakar Sidiki ko ne y'o kɛ bi Muhamadu ma kuma Muhamadu ko jɔn ne y'a dɔn ko silamɛ dɔ bɛ mun man kɛnɛ n'a dalen don dilan kan i y'a faamuya wa ka wuli ka taa dɔrɔn ka taa fo ka nɔgɔya da k'a ye u ye ɲɔgɔn lajɛ sebaw ye ɲɔgɔn lajɛ Bubakar Sidiki ko k'ale y'o kɛ bi a ye mun man kɛnɛ a y'o kɛ kibaruya di mɔgɔw ma Muhamadu y'a lajɛ a yɛrɛ ye Muhamadu lajɛ tɔw ye ɲɔgɔn lajɛ Muhamadu ko jɔn ne y'a dɔn bi k'a ni karisa bɛ kɛlɛ la karisa ale ni karisa diminen don ale kɔrɔ ou bien ni karisa bɛ kɛlɛ la ka wuli
kata tigi ɲini kata yafa deli a fɛ Boubacar Sidiki ko n'o y'o kɛ bi Muhamadu ko ala ko nga fie ka yafarima wane Muhammadu yɛrɛ yafarima tɔw y'u sigilen to kanw yɛrɛ yafarima Boubacar Sidiki tiɲɛtigi tɔgɔma Boubacar Sidiki Muhammadu terikɛ Boubacar Sidiki a fɔra ale de ma ko tiɲɛtigi tɔgɔma Boubacar Sidiki mun y'o kɛ yafa donc n'a fɔra ko silamɛya yɛrɛ o ye ɲɔgɔn pardonner silamɛya o ye yafa ye silamɛya o ye dɔ ka sabali silamɛya o ye dɔ ka muɲu ni dɔ sera k'a ka nafolo ta ka t'o don misiri la k'o jɔ a y'a bɔ misiri ye alimami ko kɛlɛ ala ye mun fɔ misiri sariya la zigiri bɛ da kɔnɔ zigiri tɛ da kɔnɔ tijaniyaw bɛ kalan k'a kɔnɔ tijaniyaw man kan ka kalan k'a kɔnɔ karisalakaw bɛ alimamiya nɔfɛ karisalakaw t'a nɔfɛ i y'i bolo minɛ i y'i bolo jigi n'i ye tɛgɛ jiginna n'i ye mɔgɔ mun b'a tɛgɛ jigi mun b'a tɛgɛ minɛ n'i y'u dɛsɛlen ka bɛn nafigiya don o kɔrɔmasuru ye mun ye an kuntigi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam kuma min na ni juguw bɛ Muhammadu nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam Makan kɔnɔ n'a ni Boubacar Sidiki n'u bɔra k'u bɛ taa u bɛ sira kan ka taa kɔngɔ nan'u minɛ minɔgɔ nan'u minɛ u nana don dugu dɔ la u ye ɲininkali kɛ u ko u bɛ jigi jɔnni fɛ yen ko diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ diinɛ jumɛn ɲɛmɔgɔ o y'a sɔrɔ Muhammadu ale ala silamɛya dira ale de ma ale ma se hali k'a kibaruya fɔ yɔrɔ dɔw la fɔlɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ jumɛn bɛ taa yira ale la donc yan'ale ka na diinɛ mun bɛ yen n'a sɔrɔla n'o de tɛmɛna n'o ye kerecɛnw ye n'o tɛmɛna n'a sɔrɔ o de Jésus ye n'o ye Nabila Isa ka mɔgɔw ye n'o ye tubabu moriw ye a taara jigin i y'a faamu o limami dɔ de fɛ yen olu ka ɲɛmɔgɔ dɔ u ye dumuni d'u ma u ye dumuni kɛ u y'u ko ka dumuni kɛ k'u da ka sunɔgɔ u kununin u ye fruit dun Muhammadu ye sira ɲini kerecɛnkɛ bɔra a bɛ k'u bilasira u ye baro kɛ Muhammadu ko k'ale ye ala ka ciden de sallallahu alaihi wa sallam kerecɛnkɛ ko diinɛ mun n'o bɛ n bolo i bɛ se k'i ta ɲɛfɔ wa u y'a ɲɛfɔ Muhammadu ye fɛn o fɛn fɔ a tilalen kerecɛnkɛ ko nin ye tiɲɛ ye Muhammadu ko tiɲɛ don ko awɔ Boubacar Sidiki ko e y'o fɔ mun fɛ a ko foyi tɛ yen k'a ye mun fɔ ko anw ka kira m'o fɔ an ye foyi tɛ yen k'a ye mun fɔ ko ala y'o fɔ ko anw ka kira ma mun fɔ an ye ko ala y'a fɔ a ye donc anw ka kira ka ala a n'ale ka kira ka ala n'a sɔrɔ ala kelenw tɛ o kumakanw tɛ se ka bɛn ɲɔgɔn ma foyi tɛ anw ka diinɛ ni nin ka diinɛ cɛ fo n'a kɛra selicogo ko ye sinon a bɛɛ ye kelen kerecɛnkɛ y'o fɔ Muhammadu ye donc o ye kerecɛn dɔ ka se ka témoin ko silamɛw ni kerecɛnw k'u bɛɛ ka ala ye kelen k'u bɛɛ ka kuma ye kelen ko mais ko kiraw ma kɛ kelen ale b'o faamuya surtout minnu bɛnna kira kelen ma ka bɛn kuranɛ kelen ma ka bɛn hadisa kelen ma ka bɛn ala kelen ma ka bɛn selicogo kelen ma ka bɛn seli welecogo kelen ma ka bɛn bɛɛ k'i tɛgɛ minɛ bɛɛ k'i ten turu bɛɛ ka wuli bɛɛ ka salamu bila n'i ye olu yɛrɛ ye k'olu ma bɛn kelen ma nafiki denya don ne bala fɔ n'a dira diinɛ ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn na i ka ban bala k'i fiyɛ n'i m'a fiyɛ ala m'i ta tiɲɛna c'est clair et net ça c'est clair et net mais Barima Kranyara, alhamdoulilah rabbil alamina, tu es mal placé parce que nana ya sur misri beta ye misri joka ba etc ka décision ta ni o ta droit be bo islam ya kono itise ka fo nunu ka ni dabla donc tu as bien fait manga wulila état ya fermé maintenant ça ni état ya fermé alors que avec quartier muna ou moko be misri la avec quartier muna ou moko buka ala wele yoro la avec quartier muna ou moko buka Muhammad wele yoro la avec quartier muna ou moko be u ka dine la anu ka misri anu ka yoro dugu kolo misri ou moko bola maintenant ni état a fermé ni a état a fermé état be fo ka bargada parce que ben balia de ato état a fermé bon no sugu kera san ma fo ne bala ye wajulu kala mais ne bala be wajulu ke koy wajulu kala si se ko to kelen na den to jamo sila wajulu ne ba ke vita karabu kana ne be wajulu ke bamananga na o koni o to ne bamana walju che si se ko to la wallahi billahi parce que
wajulu ye bamananga ni wajulu te arabukan ye a ma sɛbɛ kuranɛ kɔnɔ ko wajulu a ma sɛbɛ hadis bukayiru kɔnɔ arabu si tɛ mun bɛ wajulu kɔrɔ dɔn wajulu ye bamananga ni qu'est-ce que ça veut dire komi wajibiyalen no mɔgɔw kan a y'o fɔ mɔgɔw ye komi wajibiyalen no komi wajibiyalen no komi wajibiyalen no mɔgɔw kan a y'o fɔ donc wajibi fɔbagaw o de datila ko jugu y'o de kɛ ko wajulu manika kanu bamanankan don manikakan no marakakan no cɛ si tɛ se ka wuli n'i y'a mɛn ko wajulu dɔrɔn komi wajibiyalen no mɔgɔw kan jeliw de tun b'a kɛ fɔlɔ ni muso ni furu ye sini ye u bɛ kɔɲɔcɛ wele u bɛ don gundo la a bɛ fɔ o ma ko ka don gundo la su fɛ u bɛ ko n'i ye muso furu komi wajibiyalen no i kan dugu kɔnɔ i ka n'i da don batarako la i kana ye batarako la i kana ye denmisɛnninw nɔfɛ i nin kana ye denmisɛnninw ka ko la i sen kana don du bɛɛ kɔnɔ i da kana don ko bɛɛ la i ka sigili daminɛ gbɛlɛ kan i ka tɛ dɔn k'a fɔ ko i kɛra responsable ye donc o fɔtɔ o de y'u kɛtɔ ye k'a wajibi parce que n'a ye muso furu c'est obligatoire komi jagoyalen don a kan komi wajibiyalen don a kan muso min fana n'a ka furu ye sini ye musokɔrɔbaw b'ale wele o bɛ se ka kɛ jeli a bɛ se ka kɛ fune a bɛ se ka kɛ garange a bɛ se ka kɛ gesere a bɛ se ka kɛ mabɔ ye i y'o faamuya wa u b'o wele a bɛ se ka kɛ fana hali mun t'o si ye mais n'a si ka kɔrɔ o b'a muso wele ka don n'a ye gundo la i sen bɛ na k'o kɔrɔ k'i kana taa ko batara yɔrɔ taga banna i da tɛ don manamana ko la i bɛna sigi kolon kan o kɔrɔ ye hali n'i bɛ sa i jilaja i bɛ taa du min kɔnɔ i y'o faamuya wa kɔngɔ ka n'olu minɛ i y'a faamuya fini bɛna kalan ka da ɲɔgɔn ma i ka famille fila kala i ka cɛ fa n'a ba kala i ka cɛ ba n'i yɛrɛ kala i ka cɛ dɔgɔninw ni cɛ kala i ka muɲu o bɛ d'a ma lamu bɛ d'a ma i kana farali kɛ fɔlɔ lamu tun tɛ dɛ i y'a faamuya wa muru fitinin dɔ tun bɛ yen u b'a fɔ a ma ko a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ i y'a faamuya cɛ a y'a fɔ a tabisiri sa a takbir a ye kɛrɛ bila a takbir non ne de ye bala ye o ni si tɛ ko kura ye anw fɛ yen donc muso tun bɛ ladon la o tun ye ko min n'a wajibiyalen don muso kan kuma k'o bɛ cogo di secrétaire numéro 1 kuma siribe ko min wajibiyalen don muso kan o tun y'o fɔtɔ ye muso ye donc a bɛ fɔ o ma ko wajibi parce que sumun bɛ yen baro bɛ yen ok ka baro sigi ka mana dɔrɔn bɔ kɔrɔlen dɔrɔn fɔli o bɛ wele ko mana an k'an sigi an ka baro kɛ an ka ɲɔgɔn layɛlɛ o bɛ wele ko baro o baro ok an k'an sigi su fɛ an ka fɔli kɛ dɔnkili ka da kɔrɔlen ka fɔ an ɲɛna kuraw ka fɔ an ɲɛna fɛn mun tɛmɛna n'an t'o dɔn k'o fɔ an ɲɛna fɛn mun bɛnalen k'o fɔ an ɲɛna donc a bɛ fɔ o ma ko wula fɛ sumun tɛ i y'a faamuya ka baro sigi su kɔnɔ i tɛ fɛn mun dɔn k'o f'i ɲɛna i ma deli ka fɛn mun ye ko sumun donc o sumun o ye ni a kɛra su fɛ n'i ye sumun kɛ wula fɛ sumun tɛ n'i ye sumun kɛ tile fɛ sumun tɛ n'i ye sumun kɛ sɔgɔma sumun tɛ n'i y'a mɛn sumun o y'a sɔrɔ a kɛra su fɛ wa n'i y'a mɛn sumun o b'a sɔrɔ fɔli b'a kɔrɔ ladili b'a kɔrɔ dɔnkili b'a kɔrɔ i y'a faamuya yɛrɛdɔn b'a kɔrɔ kalan b'a kɔrɔ a bɛ fɔ o de ma ko sumun donc maintenant sisan ni o de tun kɛra wajulu ye donc ne bɛ ka wajulu de kɛ karamɔgɔ jumɛn bɛ se k'a fɔ ko ayi ne bɛ mun kɛ wajulu de don parce que ne bɛ mun f'i ɲɛna o de wajibiyalen don donc ni misiri ko in gouvernement ye mun kɛ ka misiri datugu o ɲɛna parce que ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli duwawuden halala yɛrɛwolo o ye mun kɛ n'o ye Burama Karanjara ye o fana y'a ka kɛta kɛ o y'a ka duwawu ɲini kɛ o y'a ka baraji ɲini kɛ o y'a ka ala ka cidenya kɛ o ye Muhamadu dɛmɛni kɛ o ye kuranɛ dɛmɛni kɛ o ye alisilamɛya dɛmɛni kɛ o ye hinɛ masa ye hinɛ masa yɛrɛ fana ka dugu ale ye Burama Karanjara donc ni misiri datugura nin cogoya la silamɛ jamana kan maintenant sisan mun ye misiri jɔ ni mankan wulila la ale t'i da don a la état y'a fermé état bɛ fo k'a barikada parce que o bɛɛ ye ka kɛlɛ éviter donc diinɛ ɲɛmɔgɔ i y'a faamuya wa suna ani tɛgɛ jiginnaw o bɛ sisan a bɛ ɲɛnabɔ cogo di mɔgɔ dɔw de bɛ wele n'o ye diinɛ minisiri ye n'o ye diinɛ minisiri ye Kɔnɛ Sikasokaw ka dangele Kɔnɛ Sikasokaw ka halala Kɔnɛ diinɛ matarafabaga Kɔnɛ diinɛ juru jabaga Kɔnɛ diinɛ kɛlɛkɛbaga Kɔnɛ i y'a faamu minisiri silamɛw ka minisiri n'o ye Kɔnɛ bɛ wele n'an ye Kɔnɛ wele an bɛ tila ka jumɛn fana wele Alimami Jara n'o fana ye minisiri ye
ambe almami jara wule jiri jara de amale wule musabugu ka ya fama wa nyin takaju amale wule musabugu ka blunda ko amale wule alislamia blunda ko amale wule kale ni ministry fara ɲɔgɔn ka we alimami ani diinɛ ɲɛmɔgɔ n'olu farala ɲɔgɔn kan parce que diinɛ ɲɛmɔgɔ tɛ mun se k'a fɔ ko diinɛ ministry k'o tɛ ɲɛmɔgɔ ye o cɛ tɛ yen donc o ye diinɛ ɲɛmɔgɔ fila sɔrɔlen o fila bɛɛ ye ministry n'olu welela sisan ka sigi mun de bɛ kɛ o conseil islamique b'a ka de o conseil islamique Amsardini Dangele o conseil islamique Madani de o conseil islamique Bangoningaw ka turu au conseil islamique Ntamaningaw ka turu au conseil islamique Segukaw ka Dangele au conseil islamique Yafama Nyarelakaw ka turu Ousmane Chérif Madan Haïdara obe wele no wele la alhamdulillah rabbil alamin olu mana se ka fara ɲɔgɔn kan sisan mun ka kɔrɔ ni silamɛ bɛɛ ye mun ka kɔrɔ ni silamɛ bɛɛ ye mun bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o si ka kɔrɔ n'o dɔnna ni diinɛ ko ye n'o dɔnna ni ala ko ye n'o dɔnna ni silamɛya ko ye n'o fa dɔnna n'o ye n'o ba dɔnna ni o ye n'o ka dugu dɔnna n'o ye n'o ye Asirifu Sarafa ye n'o ye cɛkɔrɔba ye Buye Haïdara ci bɛ bila o ma a nana wo a ye mɔgɔ bila ka na wo parce que n'i ko Buye Haïdara ale ka mɔgɔw bɛ fan bɛɛ minnu bɛ Bamako dɔ bɛ se ka na a denkɛ dɔ bɛ se ka na olu bɛ sigi weleli kun ye min ye kɛlɛ mun bɛ Misiri nɔfɛ ni gouvernement ye Misiri datugu o la ci bɛ bila sisan Misiri bɛ quartier mun na n'o ye Torokɔrɔbugu ye o dugutigi alimami dugutigi au conseil ci bɛ bila olu ma maintenant sisan an bɛ fɛ ka décision dɔ ta fo Misiri ka dayɛlɛ maintenant mais décision in kɛlɛ b'a alimamiya de nɔfɛ maintenant sisan Tijaniw i y'a faamu minnu bɛ layilafɔ kɛ ani tɛgɛminɛnaw an bɛɛ de ye kelen an bɛɛ de ye alamɔgɔ ye an bɛɛ de ye Muhamadu ka mɔgɔ ye Muhamadu ka seyibaw tun tɛ siya kelen mais u kɛra ɲɔgɔn fɛ Muhamadu ka seyibaw tun tɛ bɔ dugu kelen na mais u kɛra ɲɔgɔn fɛ Muhamadu ka seyiba dɔ nana sɔrɔ Muhamadu ko fanga jɔyɔrɔba bɛ dɔ bolo ka tɛmɛ dɔ kan o m'olu kɛlɛ i y'a faamuya wa dɔw tun tɛ dugu kelen na mais u selila Misiri kelen kɔnɔ u ye alimami dɔ yɛrɛ donna kuraya la ka tila ka Misiri laseli ni tɔw ye o si ma kɛ ni kɛlɛ tɔw m'a fɔ Bilal ye farafin ale de bɛ ka Misiri wele non Bilal yɛrɛ fana m'a fɔ karisa ye ne sɔrɔ a la o de kɛlen don alimami donc sisan an bɛ fɛ mun ka kɛ an b'a lajɛ sisan fɛn o fɛn bɛ yen n'olu bɛna kalan k'a kɔnɔ a bɛ fɔ olu k'o jɔ fɔlɔ o alimamiw k'u jɔ fɔlɔ i y'a faamuya wa minnu fana bɛ yen n'olu ye sunnamɔgɔw ye ni kɛlɛ bɛ Tijaniya mɔgɔw n'olu cɛ olu fana k'u jɔ fɔlɔ mun bɛ kɛ sisan an b'a lajɛ sisan dugu in kɔnɔ n'an taara alimami ta yɔrɔ wɛrɛ ka na o man ɲi dugu in kɔnɔ a silamɛw bɛ ɲɔgɔn dɔn cɛkɔrɔbaw bɛ ɲɔgɔn dɔn musokɔrɔbaw bɛ ɲɔgɔn dɔn a jeliw bɛ yen maintenant sisan an ka nɛtiri dɔ ta mais a ka kɛ quartier in kɔnɔ ko alimami dɔ choisi o ka Misiri in laseli mais Misiri ka dayɛlɛ parce que nafolo donna Misiri la mun ye nafolo don a la a bɛ fɛ ka Misiri selitɔ ye silamɛ minnu bɛ Torokɔrɔbugu quartier in na u bɛ fɛ ka taa Misiri la bi na sanbɔgɔ in na a ka di cɛkɔrɔba bɛɛ i kana janya i ka Misiri la o ka di musokɔrɔba bɛɛ ye donc sisan gouvernement k'a lajɛ Misiri in ka dayɛlɛ au conseil islamique ka impliqué i y'a fɔ Buye ka impliqué i y'a fɔ ministre fila alimami Jara ka impliqué a n'u ka ministre n'o ye Kɔnɛ Choguel o k'o kuma lamɛn c'est-à-dire colonel cɛ duuru olu k'a dɔn k'a fɔ nin mun fɔra tiɲɛ don n'an y'a datugulen to yen fanga dɔ taara fanga wɛrɛ nana ni anw ma se k'a dayɛlɛ ala bɛ a dayɛlɛni ko kisa la ala b'a an ɲininka la lakara donc anw ye denmisɛnnin ye i y'a faamu mun ye Misiri jɔ an k'a fo k'a barikada minnu bɛ yen n'olu ye décision ta k'a fermer k'olu fo k'u barikada i y'a faamu minnu bɛ kɛlɛ la ka kuma kɛ olu fɛ jotigi jo jalakitigi jalaki o de ye silamɛya ye est-ce que an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam u bɛ Badara Ali ka kɛlɛw dɔrɔn de fɔ mais Badara Ali yɛrɛ jogo o ye mɔgɔ min don silamɛya la a m'o don ni Bamuru ye Badara Ali ka hinɛ ye mɔgɔ min don silamɛya la Bamuru m'o don Muhamadu ka majigi ye mɔgɔ min don silamɛya la bilahi Bamuru m'o don Muhamadu ka hinɛ ye mɔgɔ min don silamɛya la Bamuru m'o don
Muhammadu ka yafa ye mɔgɔ min don silamɛya la bamuru m'o don Seydina Usmana ka muɲu ye mɔgɔ min don silamɛya la bamuru m'o don Seydina Usmana jogo ye mɔgɔ min don silamɛya la bamuru m'o don Umar bun Afana kɛwale ye mɔgɔ min don silamɛya la a ka bamuru m'o don Umar bun Afana ka majigi ye mɔgɔ min don silamɛya la a ka bamuru m'o don u bɛ kɛlɛkɛlaba dɔ ko fɔ Umar bun Katablu yɛrɛ jogo a balimamuso jogo de y'a don silamɛya la a balimamuso jogo bɛɛ bɛ siran ɲɛ dugu kɔnɔ e ni ne de bɛ fa kelen ba kelen ɲɛ sɔrɔla livre dɔ b'i bolo n'a bɛ f'o ma ko alikuranɛ n k'a diya i ko i t'a di ko fo n ka taa n ko n'i m'a di n dɔgɔ o tuma i bɛ n dalamina i ko n kɔrɔ depuis Ala ye n da ne bɛ k'i laminɛ mais bamuru min b'i bolo i b'a kɛ k'an kantigɛ n tɛ nin d'i ma n'i m'i ko ne balimamuso bɛ ne jɛ livre mun na alors que n b'a dɔn i y'a faamuya wa depuis Ala ye n balimamuso d'a ma ko bɔntalama ye batarako la jamanen tɛ a kafalen tɛ mais a ko n bɛ fɛrɛ k'a fa k'a tɛ nin di ko fo n ka n ko parce que n nɔgɔlen donc ali k'a dan o dama ma Muhamadu ma Umar bun Katablu latubi dɛ Muhamadu ma latubi a ma siran Ali ɲɛ Ali kun tɛ s'a la a ma siran Umar bun Afana ɲɛ o kun tɛ s'a la a ma siran Badara Ali kun tɛ s'a la Umar bun Katablu kun tɛ s'a la Umar bun Afana kun tɛ s'a la Jɔn Bilal kun tɛ s'a la i y'a fɔ Bubakari Siriki o kun bɛ siran ɲɛ ni jinɛ ye mais a balimamuso de y'a don a balimamuso donc tu vois a ye livre minɛ c'est pas parce que u b'a fɔ limaniya nala lo tɛ ne balimamuso de bana ka nin diinɛ ma ka da mun de kan ko ni nɔgɔlen don fa b'a fɔ ko ni n b'a fa a donc o tɛ ko gansan ye ka tila ka taa kalan ne ɲɛna fɛn o fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ ye tiɲɛ ale de ko hali n'i tɛ silamɛ ye ko foyi tɛ kuranɛ kɔnɔ mun bɛ digi hɔrɔnden yɛrɛ la foyi tɛ silamɛ kɔnɔ mun bɛ digi hɔrɔnden na foyi tɛ silamɛ kɔnɔ mun bɛ digi mɔgɔ la mɔgɔ mun ni tiɲɛtigi don foyi tɛ kuranɛ kɔnɔ mun bɛ digi mɔgɔ la mɔgɔ min n'a sɔrɔla n'a yɛrɛ ye hɔrɔn ye k'a bɛ samɛ k'a bɛ muɲu k'a yɛrɛ tɛ kojugu kɛ fɛ a t'a ka fanga yira ko foyi tɛ kuranɛ kɔnɔ mun tɛ bɛn i ma Bubakari Sidiki a jogo u b'a fɔ ko jeliw bɔra Surakata Bunu Maliki la o jeli tɛ yen diɲɛ kɔnɔ mun bɔra Surakata Bunu Maliki la bilahi talahi nkalon Surakata Bunu Maliki kun tɛ jeli ye o Surakata Bunu Maliki ale bangera Muhamadu ka wagati la ka kɔrɔbaya Muhamadu ka wagati la ani Muhamadu bɛnna tile kelen ma Muhamadu fɔra i y'a faamuya wa Nabila Isa ko Nabila Isa fɔra Nabila Musa ko Nabila Musa depuis o tile jeliw bi yan donc alors que n'a sɔrɔ jeliw bɔra Surakata Bunu Maliki la kira mun bɛ yen i y'a fɔ yanni Muhamadu ka na Surakata Bunu Maliki tile bɛnna Muhamadu tile ma yanni Muhamadu tile ka na Isa tile y'a sɔrɔ jeliw bi yan yanni Isa tile ka na Nabila Musa tile y'a sɔrɔ jeliw bi yan donc sisan nɔ n'a sɔrɔ jeliw tun bɛ anw fɛ yen ka ban u bɛ tila ka taa bɔ Surakata Bunu Maliki la o tuma u bɛ recycler wa o tuma na u bɛ sa ka kunu wa o tuma na u bɔnsɔn bɛ falen wa o tuma donc i b'a dɔn o yɔrɔ la jeliw ma bɔ Surakata Bunu Maliki la arabu minnu bɛ yen n'u ye Surakata Bunu Maliki dɔn ni baara in ye arabu nalen ni silamɛya ye anw fɛ farafinna u nana sɔrɔ jeliw bɛ anw fɛ yen donc Surakata Bunu Maliki fana tun b'i kan yɛlɛ ni kuma de mɛ cɛfarin de tun don a tun b'i kan yɛlɛ a bɛna dugu la cɛfarinya de fɛ jeli tun tɛ o ni Muhamadu tɔgɔ tɛ se ka fɔ dugu min na ni Muhamadu bɛ fɛ ka na yen ale bɛ na tile 3 yanni Muhamadu ka na a bɛ bamuru fosi a b'a kɔrɔta a b'a fɔ ko kiraw bɛ nalen ko Ala ka ciden bɛ nalen tiɲɛtigi bɛ nalen Muhamadu bɛ nalen Abdulayi den bɛ nalen Aminata den bɛ nalen aw kunna jara a bɛ na Ala ta fɔ aw ye ni mun banna i kunna goyara ni cɛfarin mun bɔra n'i ye Surakata Bunu Maliki jɔlen i bɛ don i ka so parce que i b'a dɔn i fa tɛ s'a la i ba tɛ s'a la Surakata Bunu Maliki est ce que o tun ye jeliya de ye jeli tun tɛ donc mais a y'a sɔrɔ an ka jeliw bɛ yen mais Surakata Bunu Maliki ngo Muhamadu ka muɲu n'a ka y'a faamu sabali ni tiɲɛ hɔrɔnya de y'a don a la sinon a ye sokɛ furu ka da Muhamadu kan Muhamadu ni Bubakari Siriki kelen ka Surakata Bunu Maliki natɔ ye ngo Bubakari Siriki y'i dogo Muhamadu kɔfɛ a ko nin kelen t'an to yen ko nin de ye saya ye Muhamadu ko i ko ma a ko nin ye saya su fɔlɔ de Muhamadu ko i ko mais a ko nin cɛ mun natɔ filɛ ne ɲɛ t'a la ka ɲɛ mais n'a kɛra Surakata Bunu Maliki Muhamadu an sara u nana ye k'a fɛrɛ dɔrɔn Bubakari Siriki y'i jɔ Muhamadu kɔfɛ pour la première fois alors que sa ko k'a bɛ Muhamadu ki a donna Muhamadu ni sa cɛ sa y'a kin sa y'a kin mɔgɔ mun bɛ kariya ka don sa ni Muhamadu cɛ sa k'ale ki o ka fisa a ka Muhamadu ki mais o kelen kɔ ka cɛ dɔ natɔ o k'i dogo Muhamadu kɔfɛ k'i jɔ Muhamadu ni sa cɛ ka tila ka Muhamadu jɔ i ni adamaden tɛ i t'a dɔn mun bɛna la a ka farin ni saya i t'a dɔn ni sa ye k'i bɛ sa donc mun y'i jɔ saya ɲɛ n'i y'o kɛtɔ ye k'i dogo fɛn dɔ ɲɛ fɛn mun t'i saya o kɔrɔ Surakata Bunu Maliki kun ka farin ni saya ye voilà la preuve mais
tellement que kabako kɛra ɲɛna a ye wɔɔrɔ de a ko ni c'est à dire dugukolo ye so sen minɛli mun kɛ ni ne ma nin fɔ mɔgɔ ye mɔgɔw tɛ da la donc i bɛ ka mun fɔ o ye tiɲɛ de donc ni ne bɔra tiɲɛ kalama mais ne bɛ taa nin fɔ parce que ni mɔgɔ wɛrɛ nana k'a b'a fɔ i y'a faamuya u b'a fɔ k'o natalen n'u la ou bien o siranin ɲɛ u b'a dɔn ne tɛ sira e Muhamadu ɲɛ cɛ mun fili kɔfɛ ne tɛ sira o ɲɛ ne tɛ sira i ka Ala ɲɛ i ka kira ne tɛ sira ɲɛ ne tɛ sira mɛlɛkɛ ɲɛ wa o dugu tɛ yen dugu min b'a dɔn ko ni ne taara k'a fɔ ko e Muhamadu ka kuma ye tiɲɛ ye cɛ tɛ sɔrɔ a kɔnɔ mun bɛ ban parce que cɛ bɛɛ b'a dɔn ne tɛ nkalon tigɛ cɛ bɛɛ b'a dɔn fugari de bɛ sira cɛ bɛɛ b'a dɔn ne tɛ sira donc ni ne y'a fɔ u bɛ da la a nana fɔ mɔgɔw commencera ka da la parce que u b'a dɔn foyi tɛ Muhamadu bolo mun t'a bolo u b'a dɔn Muhamadu tɛ s'a la u b'a dɔn nkalon tigɛla tɛ donc n'ale nana k'i prɛn ka nin kuma sugu fɔ mɔgɔw bɛ da la mais est ce que o ni jeliya ye kelen est ce que o ni jeliya ye kelen mais o y'a sɔrɔ an ka jeliw bɛ yen donc nin bɛɛ ye jogo de ye nin bɛɛ donna silamɛya la ni jogo de ye donc diinɛ ɲɛmɔgɔw donc sisan sigi ka kuma ka kɛ dugutigiw fɛ yen misiri ka dayɛlɛ mais a ka sɔrɔ i y'a faamuya Choguel i y'a faamuya ale y'a ka ministres bila ka taa a ka sɔrɔ Asimu bi na bonya b'olu bɛɛ kan olu y'u impliqué a la k'a ko bonya n'a karama ta k'a di au conseil islamique ma o y'a faamuya wa u ni ministres Jara ani Kɔnɛ o ni Buye ninnu ka bonya kɔnɔ ani Torokɔrɔbugu dugutigiw ka bonya kɔnɔ Torokɔrɔbugu alimamiw ka bonya kɔnɔ Torokɔrɔbugu silamɛw ka bonya kɔnɔ i y'a faamuya donc ka taa ka misiri dayɛlɛ ka mɔgɔ dɔ ta dugu in kɔnɔ bɛɛ bɛ mun yɛrɛ dɔn Torokɔrɔ i y'a faamuya n'a tɛ wagabiya ko ni i y'a faamuya Tijaniya mɔgɔ ninnu minnu bɛ kɛlɛ la a t'olu si ka fan na o ka misiri laseli misiri ka dayɛlɛ wa kalasi a banna pewu voilà barima karanyira alhamdulillah rabbil alamin misiri ninnu i bɛ k'u jɔ wari bɔ nafolo mun na Ala ka caman bila a nɔ la misiri ninnu Ala ka baraji d'i ma k'a di kɔ ma k'a di ɲɛ ma misiri ninnu i bɛ ka jɔ nafolo mun na a nafolo a tɛ sɔrɔ ni sababu tɛ sababu o bɛ sɔrɔ i ka baara fɛ ya Rabbi Ala ka sababu caman d'i ma misiri i y'a dabɔ bɛn de kama Ala ka bɛn kɛ ka kɛlɛ in ban i bɛ fɛ misiri in selitɔ ka ye cogo min na i ko Muhamadu ka misiri selila cogo min i bɛ fɛ misiri in selitɔ ka ye cogo min na parce que mɔgɔ mun bɛ nin kɛ ka nafolo don misiri la Burama Karanyira ka tila k'a ye problème b'o misiri la a bɛ ji jigin mɔgɔw dusukun na a bɛ adamaden a bɛ mɔgɔw fanga dɔgɔya silamɛya fanga dɔgɔya mɔgɔw la ya Rabbi i y'a dabɔ mun kama Ala ka ko ye Ala ka bɛn sabatiw ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka to a kɛlɛ ka ban gouvernement yɛrɛ k'a ta ministres Kɔnɛ Sikasokaw ka dangele ni y'i ka kɛlɛ de Kɔnɛ ni ye ka kɛlɛ de au conseil islamique Ismaïl Cherif Madan Aïdara ni y'i ka kɛlɛ de ok ni y'i ka kɛlɛ de diinɛ matarafali ka di mɔgɔ Buye ni y'aw ka kɛlɛ de silamɛ denmisɛnnin minnu bɛ ni association b'u bolo pour l'islam association pour les musulmans association pour la jeunesse association i t'a association kolonden si ye i y'a fɔ fo ni élection surunyara i t'a association kolonden si ye fo ni magantagaw surunyara i t'a silamɛ denmisɛnnin association nafigidenw si ye aw ni aw tɛ nafigiden misiri dɔ fermera ni y'a kalo kelen depuis sunkalo tɛmɛnen n'aw tɛ nafigiden aw bɛ se ka kɛ jeunesse ye k'aw t'o fermeli kalama ko aw ye silamɛ denmisɛnnin faralen ɲɔgɔn kan nafigidenya la mun yɛrɛ tun b'i disi gosi ni mɔgɔw ye n t'a dɔn ko Makiba e nafigiden i ma nin kibaruya mɛn nin de ye silamɛ denmisɛnninw ka baara ye nin de ye silamɛ denmisɛnninw ka baara ye nin de ye silamɛya taabolo ye yan'a ka taa jɔ ko karamɔgɔw bɛ ka dɔgɔya dɛ misiri kɔnɔna na dɛ an bɛ bamuru fosi dɛ walima wa man dɛ aw ka baarakɛta filɛ nafigiden ninnu aw ka baarakɛta filɛ jahiliden ninnu a wagabiya a suna denmisɛnnin minnu bɛ ni association b'aw bolo ka boli ka taa kan na ko karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na y'a fɔ an ka karamɔgɔ tɔgɔ fɔra aw nafigidenw aw ka kɛlɛ filɛ a tijaniya denmisɛnnin minnu bɛ yen i y'o faamuya wa n'aw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa kɛ kɛlɛ karamɔgɔ ko kɛlɛ aw ka nafigidenya aw ka baarakɛta dɔ filɛ nin jahiliden tetekuluden ninnu nin de y'aw ka baarakɛta ye alhamdulillah rabbil alamin kana balaba don n'a ma bɛn i ma i bɛ ban bala k'i fiyɛ. Ok, donc one love à vous tous. Ministre Jara, ministre Kɔnɛ, ministre des religieux Kɔnɛ, ne dalen ni la ne b'i dɔn a mɛnna. N dalen ni fa ka silamɛya la, n b'i fa dɔn ka tɛmɛ i kan, n b'i fa ka diinɛ ko dɔn ka tɛmɛ i kan. I y'a faamuya wa Sikaso kɔnɔ.
wa mbe yɛrɛ ka diinɛ ko dɔ depuis be karate la mbe yɛrɛ ka diinɛ ko dɔ depuis be ta y'a fa i ka arabu dugu la silamɛya kalama mba dɔ silamɛya in ka di yɛrɛ ni ye ma ɲi yala ɲi ya baraka ɲa sira i la i dɔgɔkɛ fana ɲa yo la ɲa yi bala i ka musokɔrɔba ala ka sini kɛnɛ dama ɲa di fa la ala ka lakara sɔn sumaya alhamdulillah rabbil alamin n'a diinɛ ɲɛmɔgɔ tara ka kalifa i la i tɛ bɔ a bɛɛ kalama mais ni mun sera anw ma an b'o f'i ɲɛna i ka Burama Kara ɲaga fo Mali silamɛ bɛɛ ka Burama Kara ɲaga fo selibaga bɛɛ ka Burama Kara ɲaga fo Burama Kara ɲaga i Kara ɲaga ala ka barika b'i la one love à vous tous kana balaba sidan den toro yirijugu feere tɛnɛn den toro yirijugu ladɔ cani bilen ka gorongo bilen farabiriki a dankisɛ danden ay la ilaha illallah ay ne ni cɛ tɛ kelen dɛ cɛw bɛ waso ɲɔgɔn na nafolo la dɛ wa cɛw bɛ waso ɲɔgɔn na fini na cɛw bɛ waso ɲɔgɔn na mobili la cɛw bɛ waso ɲɔgɔn na nafolo ko ni muso ko la mais ne bala ko te o cɛ tɛ Mali kuru kara bɛɛ mun bɛ waso ne la tiɲɛ fɔ la billahi a tɛ o cɛ tɛ yen ne waso ko ni cɛsi waso ko tɛ kelen wa ne tanukan ni cɛsi tanukan tɛ kelen wa ne kanubaga ni cɛsi kanubaga tɛ kelen ne de tanuna ko n bɛ tiɲɛ fɔ wa ne de kanuna dɔ bɛ tiɲɛ fɔ dɛ wajulu dɔrɔn kɔnɔ dɔ bɛ tiɲɛ fɔ jeliya kɔnɔ dɔ bɛ tiɲɛ fɔ tɛrɛmɛli kɔnɔ mais mun bɛ tiɲɛ fɔ fɛn bɛɛ kɔnɔ ni ne bala tɛ i ta ye billahi talayi i tɛ ne ɲɔgɔn tiɲɛ fɔ la ne bɛ tiɲɛ fɔ cogo min n'i y'a fɔ ten billahi talayi da bɛ fara wa ala kana ne tanu dɔwɛrɛ la ka tɛmɛ o tiɲɛ fɔ kan wa o tiɲɛ fɔ n'a bɔra i ba kunkolo la ne b'a fɔ n'a bɔra i fa kunkolo la billahi i fa yɛrɛ b'a dɔn ko ne b'a fɔ ne de kana balaba ye ne de kana balaba ye ni ne ko ma ja jeli mu ye nafigiden de billahi talayi sinon cɛfarin de ko man di hali ni ne sigilen i b'a dɔn ko ne ka farin billahi talayi n farikolo bilennen don n ɲɛkisɛ bilennen don billahi fɛn o fɛn b'a yira ko cɛbakɔrɔ ka farin a bɛɛ bɛ ne la walayi hali ne bala yɛrɛ b'o dɔn donc one love à vous tous n'a ma bɛn i ma i bɛ n ba n'i bɛ se ni kɔrɔtɛ b'i bolo n'i ma ci i ba taara ne de bala ye foyi tɛ foyi kɛ ne la one love à vous tous a dankisɛ dante Burama Kara ɲaga jogoramɛ kɛ i Kara ɲaga ala ka barika d'u la ala ka si d'i ma ala ka nafolo sabati i ka misiri caman caman jɔ ala ka joli se di ma ala ka den bɔ i la den mun bɛ misiri caman caman jɔ ala ka den b'o la mun bɛ silamɛya ta ba la ala ka den wɛrɛ b'o la mun bɛ kuranɛ ta ba la ala ka den wɛrɛ b'o la mun ta bɛ juguya ni e ni o n'a fa n'a ba bɛɛ ta ye one love à vous tous kana balaba torokɔrɔbugu misiri ko nin kun y'o ye an bɛ segin ka na video wɛrɛ bɛ yen o ye kangarida dɔ ye alhamdulillah one love à vous tous kana a dankisɛ dante www.ɲɔgɔnɲɔgɔn.com ni mun ma kɔntan mo ɲɔgɔnɲɔgɔn ni o cɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ kɛlɛ n'aw kɔntan m'aw ɲɔgɔnɲɔgɔn a bɛɛ n'a la www.ɲɔgɔnɲɔgɔn.com one love à vous tous